a y'aw ka cɛ lajɛ dɛ ala kama ala kama. Hey, i sen jɔ. Ji tɔ la. A ka jɔ cogo di? I tɛ fugariya dabila. Ne m'a f'i ɲɛna ko n bɛ se ji la wa? E de kun tɛ ka da ne la. Amadi i bɛ ne malo dɛ. Amadi kana malo. Nin y'a dan bɛɛ ye walima a dan bɛɛ de ye nin ye tan. Ko da tɛ ka jigin nin ye dɛ. Non, a dan bɛɛ de ye nin ye. N'an ka yan minɛ banabaatɔ ma da ala la. Amadi ko nin y'a dan de ye sa. D'ailleurs i ka fini bɔ. I bɛna taa nɔɔni bi yɛrɛ. E m'a fɔ k'e fila bose yan. E ka jigin n'a sɔrɔ yenfɛla kun don e kun tɛna mɔgɔ faga wa? Ne bɛ sɔn k'i faga. Mais n'a sɔrɔ yenfɛla kun don. Kalabanciya dabila bɔ i ka fini bɔ i bɛna don ji la wajibi. A ka ɲi hali ne tɛ siran ka don n yɛrɛ ma bilen. Fugari cɛkɔrɔ. Ça c'est pas faire de l'eau. Go over. Yan fɛ yan. Ne y'a dɔn e ka ko foyi t'i laban hɛrɛ la. E ka ko foyi t'i laban hɛrɛ la. Yafa ma sa yafa ma. Ama daraka. A kɛra cogo di? Ne bɔti n ta yɔrɔ dɔ de ne ɲɛ bɛ arabu kɛ fila natɔ la. Ayi don an ka ɲɛfɔ kɛ. N ye tiɲɛnikɛla bolilen ye i fana ka boli ka tugu a kɔ cɛ. An ka taa. Amadi ŋɔnɔ an ka taa ɲɔgɔn fɛ. A filɛ mɔgɔ wulitɔ filɛ nin mɔgɔ t'a dɔn. Jo cɛ kɛra cogo di? Ne bɛ to ka bisiki mun dun e ma ye a gâteau in. Ayi ne ma ye dɛ. Amadi o bɛ se ka kɛ cogo di? Ne n'e fila dɔrɔn tɛ so kɔnɔ wa? Ne ma. J'ai rien vu, j'ai pas vu. Ouvre ta bouche, je vais voir. Ouvre ta bouche. Ma bouche là? Oui, ta bouche. Nia. Je dis ta bouche, pas ton nez. Tu penses que je suis idiot ou quoi? Ta bouche. Oh, open your mouth. Open. Open now. No. Open your mouth. Amadi, don't play with me, bro. Non. Ne m'a fouillé. Ne m'a fouillé, ni moi. Non, c'est pas fait ton gâteau. Pour que tu dis que j'ai pris ton. Est-ce que moi j'ai parlé de tout ça, Amadi? Nene wula sɔgɔmada fɛ dɔrɔn ne la bɛ to ka kɛ tan a bɛ to ka jɛ ne ma foyi faamu la. Et puis Ahmed, arrête de me fatiguer ça, je dors. Il faut venir me monter les toilettes. Mais on appuie où? Je ne sais pas, on appuie où? Il n'y en a pas. Comment ça, on appuie où? Et regarde toi-même, il n'y en a pas. En Afrique, on appuie, mais il n'y a rien. Pour tirer la chasse, c'est ça que tu veux? Oui. Tu as regardé partout? Oui, il y a. Regarde, il n'y en a pas. Ouvre, je vais voir. Il y a, mais je te dis, il n'y en a pas. Ok, regarde en haut là. En haut. Ça. Oui, appuie. Où ça? Les boutons, il y a ces deux gros boutons, oui, appuie. Ah, ça c'est pourquoi? Ça c'est quand tu fais popo. Et ça c'est quoi? Quand tu fais pipi. Quand tu fais pipi. Ouais, ça c'est... Et quand tu fais capture d'écran, c'est quoi? Comment ça capture d'écran, c'est normal? Parfois, on peut faire capture d'écran. Je pensais que tu étais celui au moins... Ça et ça, quand on appuie les deux ensemble, c'est capture d'écran. Ah, on a dit capture d'écran,